Aw bisimila nga bi bamanangan kunnafoni sɔrɔlenw kɛnɛ kan min mina walawalali caman kaw ye Mali kibaruyaw ani diɲɛ fan wɛrɛ kibaruyaw kan bakuruba kunnafoniw an don kan olu de filɛ ni Mali silamɛ diinɛ ɲɛmɔgɔw ka fara ɲɔgɔn kan jɛkulu groupement des leaders spirituels musulmans du Mali u ye wele bila jɛkulu minnu ni olu bi an ka jamana fanga ɲini jɛkulu kɔnɔna na u ka se ka sigi ka fɔ kɛ ka ɲɛfɔli kɛ u ye yɛlɛma kura minnu ni u kan ka don an ka jamana sariya sunba kɔnɔ olu kɔnɔ kumaw kun kan o de y'an don kan ye bakuruba kunnafoni na sɔɔni min mina walawalali ba kaw ye aw bisimila an balima bamanankan mɛnnaw Mali kɔnɔ ani Mali kɔkan foli ani waliɲuman dɔ bɛ ka taa aw kelen-kelenna bɛɛ lajɛlen ma fo yan fɔ aw sigiyɔrɔw la jɛkulu minnu ni olu bi ɲɔgɔn sɔrɔ an ka jamana fanga ɲini jɛkulu kɔnɔna na n'u k'a ma ko majorité présidentielle olu bisimilala Mali silamɛ diinɛ ɲɛmɔgɔw ka fara ɲɔgɔn kan jɛkulu fɛ ni u ye groupement des leaders spirituels musulmans du Mali kuma ɲɔgɔnya o bolila fɛn min kan yɛlɛma kura min ni o kan ka don an ka jamana sariya sunba kɔnɔ ni kan kelen tɛ ka fɔ a ko kun kan ka ɲɛfɔli kɛ o kɔnɔ kumaw ye an b'aw ladɔnniya k'a fɔ sigi a laɲini kɛra groupement des leaders spirituels musulmans du Mali yɛrɛ de fɛ ni o ɲɛmɔgɔya bɛ an karamɔgɔba a Seydi Cherif Ousmane Madani Haidara bolo Cherif la Jabaraniso tɔgɔla mɔgɔ minnu sera ka kɛnɛ lasɔrɔ Musa Fɔnba ani a ka jatala Fuseni Keita an ka jɛngu ka sɔrɔlenw ɲamada Mali silamɛ diinɛ ɲɛmɔgɔw ka fara ɲɔgɔn kan jɛkuluba groupement des leaders spirituels musulmans du Mali a kɛlen kɔfɛ ni ka ministre lamɛn ministre min ka baara ɲɛsinnen don hadamadenya hakɛw ani jamana fanga bondaw sariyasenw lakilenli mɔ ni ka laban ka fanga sinamatɔnw fɛnɛ ka nɔnabilaw fɛnɛ lamɛn n'a ma ɲa k'a fɔ groupement des leaders spirituels musulmans du Mali a ka baara ye ka se ka wulikajɔw kɛ ka surunanidenw kɛ min bɛ se ka to Mali bɛn ni basigi bɛ se sinsin a ye wele bila jamana ɲɛmayaso fanga ɲini jɛkuluw mɔ ni o ye majorité présidentielle ye hali bi waleya min bɛ yɛlɛma donni na jamana sariya sunba kɔnɔ ni fan filaw fɔlen don ɲɔgɔn kɔ fanga sinamatɔnw lamɛnnen kɔfɛ jamana ɲɛmayaso fanga ɲini jɛkuluw fɛnɛ bɛ se ka lamɛn an nana groupement ka wele de jaabi groupement ka wele de sera ma k'a fɔ an kana ɲɛfɔli kɛ parce que sura u ye opposition bisimila ya donc su na u y'a ɲini k'an ka na an fana kana ta ɲɛfɔ an nan'o de kɔnɔna na ka na a ɲɛfɔ k'u ye fɛn min bɛ tali kɛ an ka faso sɛbɛnba faleli la ani bolo donna a yɔrɔ minnu na ka ɲɛfɔ k'olu ye an sigira k'o baro de kɛ su in na bon ne fɛ an ka assemblée mɔgɔ min ɲɛsinnen don député min ɲɛsinnen don loi sariyaw tali baara ma n'o ye Zumana Monakila a y'a da don a la a gɛlɛya yɛrɛ bɛ yɔrɔ 4 kan a fɔlɔ u ko président man ka mɔgɔ sugandi ka taa n'a ye assemblée la a sugandi kɛcogo u m'o perepere latigɛ an ko loi dɔ bɛ yen mɔgɔw bɛ ta cogo min na o b'o déterminer o tɛmɛnen kɔ k'a fɔ ko cour constitutionnelle ko président b'o nommer o président nommer a bɛ nommer kun min na n'a tila an y'o ɲɛfɔ aw ye je crois que point sabanan min bɛ yen bon ne fɛ olu ko n t'a dɔn n bɛ parjure f'i ye tubabukan na mais anw fɛ ni jamanakuntigi ye jamana janfa o bɛ parjure sanfɛ o anw y'o de don a kɔnɔ peut-être ni ye parjure ta parjure bɛ na ni mun ye a bɛ komi sisan ni président ye ko dɔ kɛ sisan anw ma tan bɛ fara ɲɔgɔn kan ka taa cour constitutionnelle ka plainte kɛ bi anw b'a kɛ président bɛ wele o ci la sinikɛnɛ maa tan wɛrɛ bɛ se k'a kɛ o a na se ka baara kɛ anw ko non o kɔni ye o ye yɔrɔ dɔ an tɛ se k'o jamana fɔ n'o tɛ jamana dɔw bɛ ɲini ka ci o kama yan nɔ. Mali silamɛ diinɛ ɲɛmɔgɔw ka fara ɲɔgɔn kan jɛkuluba groupement des leaders spirituels musulmans du Mali a kɛlen kɔfɛ ni ka fanw bɛɛ lajɛlen lamɛn a bɛna sɛgɛsɛgɛliw daminɛ ka jateminɛw kɛ gafew minnu dira a mɔ fan filaw fɛ ni ka sɔrɔ ka wulikajɔ kɛ kumaɲɔgɔnyaw bɛ se ka boli u ni ɲɔgɔn cɛ cogo min bɛɛ bɛ se ka sabati walasa laɲini ye fɛn min ye ni o ye Mali kelenya n'a basigi ye o bɛ se ka sabati o baaraw na kɛ don nataw la wa jɛkulu mankan dɔ yɛrɛ sigi bɛ sen kan ka ban groupement des leaders spirituels musulmans du Mali fɛ o kadara kɔnɔ. Bi an bɛ se k'a fɔ nin ye sigi hɛrɛma ye parce que sigidon kunu an ni opposition sigira o ye kunnafoni caman di anw ma u ka ɲugun yɔrɔw la ani ninnu fana sigira bi o ye kunnafoni caman di anw ma munna an b'a la ye donc an y'a k'a fɔ bɛɛ ŋaniya ye kelen ye n'o ye Maliba batonba in a ka se bɛɛlɛn danga ɲuman na nka minnu bɛ a kɔnɔ ka taa f'olu k'u ŋaniyaw kɛ kelen k'u ka miiriyaw kɛ kelen ka bɛn waati ni lahalayaw cogoya ma pour que an ka se danga in na ne hɛrɛ ni lafiya ye o de y'a to groupement ɲɛmɔgɔw a y'a kanu ka commission dɔ sigi groupement kɔnɔ yan pour la médiation pour que ka document in bɛɛ sɔrɔla an bolo o commission bɛ kɛ réflexion k'a kan don nataw la mun bɛ se ka na n'a ye ani diinɛkulu tɔw
anw dɔrɔn dɛ diinɛkulu tɔw ani maaba wɛrɛ minnu bɛ jamana kɔnɔ n'an b'a dɔn n'olu da donna na ka fara groupement kan a bɛ se ka kɛ basigi ye komi u ye groupement de fɔlɔ contacté mais groupement ka baarakɛ bolo la an bɛna se tɔw bɛɛ ma. Mali silamɛ diinɛ ɲɛmɔgɔ ka fara ɲɔgɔn kan jɛkuluba groupement des leaders spirituels musulmans du Mali a ma ɲɛma a Sayyada Sherif Ousmane Madana Haidara y'a jira k'a fɔ fasoko de don o kumana wulikajɔw minnu kan ka kɛ o wulikajɔw na kɛ silamɛ diinɛ ɲɛmɔgɔ ka fara ɲɔgɔn kan jɛkuluba fɛ i n'a fɔ a dɔn bɛ n'a ye cogo min a ma ladɔnniya k'a fɔ Mali silamɛ diinɛ ɲɛmɔgɔ ka fara ɲɔgɔn kan jɛkuluba groupement des leaders spirituels musulmans du Mali jɛkulu don jɛkulu min tɛ politiki tɔn ye a ka baara fanba dɔ ye ka fɛɛrɛw sigi sen kan Mali kelenya bɛ se ka sabati malidenw ni ɲɔgɔn cɛ bɛn bɛ se sabati silamɛya min ye silamɛya sabalilen ye hinɛ diinɛ Muhamadu Mustafa diinɛ o bɛ se ka cari ni ka walew kɛlɛ diinɛ fɛnɛ kɔnɔ walew minnu ye kokuraw ye bi n'o ye bamanjiya walew ye. Jateminɛkɛlenw y'a jira k'a fɔ n'i ye an ka jamana ta k'a lajɛ i b'a ye jeunes olu fanga ka bon kosɛbɛ walasa olu ka caya a bɛ se ka kɛ sɔrɔ yiriwasira ye ka ɲɛsin jamana ma cogoya min na sigi dɔ baara nun donna an ka jamana kɔnɔna na ka kɛnɛ ɲɛmɔgɔya ta k'a di minisiri ɲɛma Abdoulaye Idrissa Maïga ma Ousmane Sowore Samba Traoré Sherifila Jabaraniso tɔgɔ la an k'u ka sɔrɔlenw ɲamada. Ka bɛn ni san 2016 janvier kalo ye farafina jamana ɲɛmɔgɔw ye a laɲini farafina tɔnba Union africaine a ka lajɛrɛ senfɛ ka san 2017 kɛrɛnkɛrɛn k'a kɛ farafina ka ɲɛtaga a n'a ka yiriwa sa ye k'o sabu kɛ a ka jamanaden fan caman de ye denmisɛnninlama ye o b'a jira k'a fɔ wulikajɔ ka nɔgɔ u ma ka baara caman kɛ n'u b'a wele ko dividende démographique o lajɛrɛ kelen senfɛ u ye a laɲini k'a fɔ a jamana kelen o kelen a bɛɛ ka tasira dɔ labɛn feuille de route mun b'a to ni hakilina talen a bɛ se ka don ba la a ka nafa bɔ a jamanaw kɔnɔ o de wolola ni sigi na hôtel Salam kɔnɔ walasa an ka jamana ta k'o baaraw nun don. Biɲɔgɔn ye o de kɛra Mali ka taamasira k'o bila sen kan o dilanna k'o ban pewu an kan ka mun de kɛ pour que an ka jamana denmisɛnnin caya cɛman a n'a musoman a bɛ se ka kɛ tɔnɔ ye an ka jamana ma cogo min na k'an ka jamana ka a yiriwa ka taa fɛ donc biɲɔgɔn ye a tun bɛ o taamasira sɛbɛn ka o waleya ka o ta jamana fɛ ka a yira an ka jamana ɲɛmɔgɔ la n'o ye an ka premier ministre ye an ka gouvernement ɲɛmɔgɔ la n'o ye premier ministre ye donc bi ni o représentelen don yan ministre de l'investissement fɛ Konimba Sidibé fɛ donc o taamasira o sɛbɛn an y'o de ta k'o di gouvernement ɲɛmɔgɔ ma gouvernement ɲɛmɔgɔ y'a yira k'a fɔ taamasira ni u y'a ye a y'u nimisi wasa o fana b'a kɛ cogo bɛɛ la pour que vraiment taamasira min bolodalen filɛ nin a ka se ka sen sɔrɔ. feuille de route in bɛ walawalali kɛ nafolo don yɔrɔw la kɛrɛnkɛrɛnnenya la fɛn minnu b'a to denmisɛnninlamaw u ka ɲɛtakow bɛ se ka sabati o de kadara kɔnɔ an ka jamana minisiri mun ka baara bɛ ɲɛsin denmisɛnninlakaw ka koɲɛw ma a k'a jira Mali dɛmɛbagajɛkuluw ɲɛkɔrɔ k'a fɔ a ka minisiriso a bɛna fɛɛrɛ ni dabaliw sigi sen kan mun b'a to ni laɲini a bɛ se ka kɛ ko sabatilen baara camanw de kɛra kɛnɛ kɔnɔ ɲani feuille de route a baaraw nun ka don jamana minisiri ɲɛma o ka nɔnabila fɛ kɛrɛnkɛrɛnnenya la an ka jamana assemblée instrumentale ka fɔli dumanw ani jaw walasa ka maaw ladɔnniya farafina denmisɛnninla ka maaw u ka kan tɔgɔya jumɛnw na ka kɛ nafa ye farafina bolo baaraw bɛɛ lajɛlen kun cɛra ni sɛbɛn fila dili ye minisiri ɲɛma ka nɔnabila ma a fɔlɔ o bɛ tali kɛ feuille de route la a filanan an ka jamana denmisɛnninlamaw ka fara ɲɔgɔn ka jɛkulu conseil national de la jeunesse olu fɛnɛ ka faamuya dividende démographique in kunga. Mali minisiri muso min ka caw benen don musolakaw denmisɛnnin ani denbaya koɲɛw ɲɛnabɔli kama a ye sigi kɛ ni sigida 5nan muso jɛkulu dɔw ye ni o ye association jigitigiw ye walasa u ka se ka jɛ ka hakili falen kɛ ka ɲɛsin bɛn ani kelenɲɔgɔnya sabatili la an ka jamana kɔnɔ kɛrɛnkɛrɛnnenya la musow jɔda u bɛ se ka kɛ min ye o ko la ani denmisɛnninw ka baarako kun kan kɛnɛ in sigida sen kan ka bɛn sibiri don ne ma Abdul Karim Sako ani Dramane Mali Sherifila Jabaraniso tɔgɔ la. Ni ɲɔgɔn lajɛra min kɛla Kalabankura ACI musow fɛ tɔn fɛ n'a bɛ fɔ ma ko association jigitigiw tɔn o ni minisiri min ka koɲa ɲɛsinnen musow denmisɛnw ani du koɲa ma kɛnɛ in dabɔra tali ka faamaw n'o ye jamana ɲɛmaw ye ani ka hakililajigi kɛ u ye k'a fɔ musow jɔyɔrɔ min b'u la jamana kɔnɔ khasatan gɛlɛya min b'an ka jamana kɔnɔ sisan n'o ye kɔrɔnfɛko ye ani denmisɛnninw ka kalan n'u ka baarako jɔyɔrɔ min bɛ musow la o koɲa n'a tali u bɛ se ka sabati cogo min na jamana kɔnɔ. An y'a jira k'a fɔ jamana bɛ cogo min na bɛɛ b'a dɔn gɛlɛya min bɛ jamana kɔnɔ bɛɛ b'a dɔn an y'a jira a la k'a fɔ an fana an bɛ bɛn de ɲini bɛn ma fɛn fɛn dilan
kɛlɛ ni manganlankolon t'o dilan donc an y'a ɲini a fɛ awa k'a lase président de la république ma anw bɛ fɛ k'a bɛn ɲɔgɔnya an bɛ fɛ a k'an reçoit min b'an fɛ an b'a fɔ a ye parce que an fana bɛ bɛn de ɲini bɛn tɛ se ka ɲini k'ale fana sigilen to ten ten ale tulo t'anw na fo n'a ye min mɛn ale bɛ baara kɛ n'o ye anw fana dun bɛ fɛ k'ale ye an fana bɛ fɛ ka min kɛ an b'o fɔ a ɲɛna anw fana b'ale kɔ bi an b'a kɔ sini ni ministre an b'a kɔ bi an b'a kɔ sini wa sababuya bɔra Kasisa Kuresi min na an bɛ Kasisa kɔ bi an b'a kɔ sini n'u ko su an bɛ wuli n'u ko tile an bɛ wuli parce que dɔ wɛrɛ tɛ bɛn kɔ Ala yɛrɛ ko ko bɛn kira yɛrɛ ko ko bɛn nɛɛma ni kisi b'a ye donc an fana bɛ sa o bɛn in de nɔfɛ o de ye Ala sago sago. Ni sɔgɔmada la jɛrɛ sigikun kɛ min ye anw bɛ nin baara la a mɛnna kabi ministre ma sigi anw y'a ye ni fɛn fɛn kɛra musow de bɛ wuli k'u jɔ u n'u denw ni kow ɲɛna musow bɛ négliger u denw bɛ to yen n'u bɛ fɛ ka kɛlɛ kɛ sisan u bɛ taa denmisɛnninw nɔfɛ k'u labɔ k'u ka na anw de y'an denw fara ɲɔgɔn kan sisan n ko maa si kana tugu mɔgɔ kelen hakilina kɔ anw bɛ maliko de la anw tɛ kɛlɛ fɛ anw bɛ ɲɛsuma de fɛ Mali la donc anw y'an fara ɲɔgɔn kan an bɛ commune bɛɛ la an bɛ région bɛɛ la 85 association anw faralen don wa an ka dayɛlɛlen bɛ bɛɛ ni maa ma y'an kumakan mɛn n'u bɛ fɛ ka na fara an kan pour que denmisɛnninw ka chômage ani denmisɛnninw ka yɛrɛlabila ani ka denmisɛnninw wele ka t'u bila fɛn kɔnɔ u tɛ fɛn minnu kalama pour que u bɛ se ka dabila cogoya min na anw de ta y'an denw ye ni tɔɔrɔ wulila a bɛ da anw de kan donc anw ko maintenant anw yɛrɛ bɛ fu sira la i bɛ ka da jigin a da yɛlɛ k'a bɛ jamana kɔsuma de ɲini anw fana ko n'a bɛ jamana kɔsuma de ɲini anw b'a kɔ bi an b'a kɔ sini. Minisiri min n'a ɲɛsinnen don musow den ani du kɔɲa ma o y'a yira k'a fɔ jɔyɔrɔ min bɛ musow la jamana kɔnɔ k'a daminɛ du kɔnɔ na ka taa se sigidaw la fo ka taa se jamana yɛrɛ marali ma o jɔyɔrɔ o ka bon kosɛbɛ. Dugutigi n'a ka jama monsieur le maire ani conseil municipal jeunesse min bi yan k'a fɔ k'a diya mɔgɔw ye o tɛ n'i y'a ye jamana taara ɲɛ o ye lafiya bɛ jamana min kan bɛn bɛ jamana min kan mais aw y'a ye maliyɛn ni mɔgɔ si tɛ kelen sanu t'an fɛ pétrole t'an fɛ fɛn t'an fɛ bɛn min b'an fɛ an ka bɛn cogo o ye leçon ye mɔgɔ wɛrɛw ye a bɛ somɔgɔ sama bɔ guerre b'an fɛ bi mais guerre bɛ yɔrɔ wɛrɛ guerre tigiw bɛ boli ka na an fɛ Mali la o kan ka an sɔn hakili bɛɛ de y'a fɔ ko bɛn tɛ se ka sabati jamana na n'a musow tɔgɔ ma don a la u bɛɛ mouvement ni gouvernement bɛɛ ko désormais kɛnɛ o kɛnɛ mana sigi n'a bɛn kɛnɛ de don an balakaw min bɛ bɛɛ protéger parce que an de b'a dɔn ni bɛ sɔrɔ cogoya min na parce que an de bɛ ni fɔlɔ di ka denmisɛnninw lamɔ fo 18 ans. An b'aw ladɔnniya k'a fɔ kɛnɛ kelen in ka ɲi nɔ minisiri ye donbolo kɛ tɔndenw ye a ye suma di ni k'a laban k'a nasɔngɔ fara a kan k'o kɛ bonyamasegi ye dugutigiw maires ani tɔnden kelen-kelenna bɛɛ lajɛlen ka cɛsiri n'u ka wulikajɔ la. O de b'an sɛnsɛn ka diɲɛ fan wɛrɛ kibaruyaw lasɔrɔ an ka ɲɛjɔ bi sɔrɔlenw na Musa Fɔnba bɛ walawalali k'an ye. kono wari jamana kono jamana ɲamakɔrɔ Laurent Kudu Gbagbo denkɛ Michel Gbagbo min ni kiiri ɲɛsin bɛ a mɔ k'a fɔ a ye kunnafoni ngolo dɔ di kunnafoni jarinzo dɔ sanfɛ a ka kiiriw kunda yɛlɛla juma kono wari fa bala Abidjan nka labana ka ɲɔngiri ni k'a bila juin kalo tile 30 la Michel Gbagbo Laurent Kudu Gbagbo de a bɔra k'i jɔ kiiritigɛlaw ɲɛkɔrɔ ka bɛn ni juma do ye maa filanan min jalaki bɛ a nɔfɛ ni o ye Faransi jamana den ye Laurent Depa a ye kunnafoni ngolo di kunnafoni diso min na jamana kiiri ka fɔla ni u kama ko kwasi.com ale y'o ɲɛmaa ye ale ma se ka ye kiiri bulon kɔnɔ barisabu ka d'a kan kunnafoniw y'a yira k'a fɔ a t'an bɛ a fa jamana kɔnɔ ni o ye Faransi ye an bɛ aw ladɔnniya k'a fɔ mai kalo tile 2 tɛmɛnen Michel Gbagbo Laurent Kudu Gbagbo de a ye kunnafoni de di nin kunnafoni diso in na ni o ye kwasi.com ye ka jira k'a fɔ ka na se san 2016 mars kalo tile 30 ma ko maa 250 ɲɔgɔnna de minɛn bɛ jamana ɲɛmaaw fɛ politiki nasira kan a ko maa 300 fɛnɛw bɛ yen minnu ni olu fɛnɛ jalakira kabini san 2011 u lasagoni labana ka tunu kabina ye kɔrɔfɔ in bɔ a da ka fɔ nin kunnafoni diso in na mai kalo tile 26 san 2016 jamana ɲɛmaayaso ye wulikajɔ kɛ u nɔfɛ nka u labana ka fiɲɛbɔda di u ma ko liberté provisoire bibi ŋɔni na Michel Gbagbo ka lapasaba o kɛmɛ ka jira k'a fɔ fanga bɛ ka bin ale ka maa kan an b'aw ladɔnniya k'a fɔ Michel Gbagbo Laurent Gbagbo den min don o sɔrɔla ani Faransi jamana den dɔ ni ɲɔgɔn cɛ furu la san 2015 mars kalo tile ta jamana kiiri dɔ kun y'a jalaki k'a fɔ san 5 ka so a bi o kɛ ka sabu kɛ a ka wulikajɔ ye ka jamana bɔ a taabolo kan ni u k'a ma ko attentat à la sûreté de l'État.
Egypte jamana ama ɲɛma Alfata Al-Sisi a ye kasuladen 500 ɲɔgɔnna labila ni sariyase ye sariyase min daga bɛ jamana ɲɛma ye n'a bɛ se k'o ta kuma bɛɛ ka yafa maaw ma maa minnu ma na diya kaso kɔnɔ u kama ko grâce présidentielle nka maa bilalenw na maa kelen bɛ yen min ka bilali jɔra maaw hakili fɛ waritigiba don barisabu ka d'a kan sojɔko ta fan fɛ wali kelen so caman digi don Misira jamana duguba kɔnɔnaw la ale kun jalakira k'a datugu k'a fɔ Liban jamana de dɔnkilidalamuso dɔ bɛ yen o fɔ ale taara ye a ka dunanjigiso la Dubai k'a nɔ bɛ sɔn ka ye o la ale fɛnɛ bɛ maa bilalenw na ni o ye Isham Talata Mustafa ye an bɛ aw ladɔnniya k'a fɔ Isham Talata Mustafa san 2010 kiiri y'a jira k'a fɔ san 15 kaso a bɛ o kɛ a ka labasabaw y'a jira k'a fɔ u ma diya ni a ye u y'a sama ka se kiiriso min na ni o ye cour de cassation ye o fɛnɛ y'a jira k'a fɔ fɔlɔ min wɔra o kelen de don o kɛra ka bɛn ni san 2012 ye ka sabu kɛ ko Libankaw ka jamanaden min f'ale su yera a ka dunanjigiso kɔnɔ Dubai san 2008 ko ɲankuma k'a kɛ n'a kɛ ka polisila ka kɔrɔ dɔ de bila k'o fa ni dolari wari miliyɔn 2 dajirali ye o polisikɛ kɔrɔ in na Liban jamanaden min baara ni dɔnkilidala kun don ko Suzanne Tamim sɛgɛsɛgɛliw y'a jira k'a fɔ a fa kun ma kɛ dɔwɛrɛ ye waritigiba in fɛ ni o ye Talata Mustafa ye k'a fɔ ko dɔw tɛmɛna u ni ɲɔgɔn cɛ tulonkɛ nasiraw ka minnu man ka dɔn ni ɲankuma dɔnkilidalamuso in kun b'a fɛ k'o dan bɛɛ da kan k'o de bɛ sɔn ka kɛ a fa kun ye a fɛ san 2010 don min na a bɛ jira k'a fɔ a bɛ san 10 ani san 5 kaso kɛ maa caman gɛn kun bɛ k'a jira k'a fɔ bin b'a fɛ ka kɛ a kan k'a sabu kɛ ko jamana ɲɛmaakɔrɔ min ka fanga bira Hosni Mubarak min ye san caman kɛ ka jamana mara ko masurunama don maa wɛrɛw minnu ni olu bilara ni olu bɛ maa 500 la jamana ɲɛmaa ka yafa sira fɛ ni o ye grâce présidentielle ye o ye Mohamed Morsi fangaɲinijɛkulu min gɛnbɛ ka diinɛ berefini da yɛrɛ kan ni o kun nana Hosni Mubarak ka fanga binnen frère musulman fangaɲinijɛkulu ɲɛmaa o nɔfɛ maa minnu ye wulikajɔ kɛ a ka fanga bin don jamana ɲɛmaa fɛ ni olu dɔw minɛna k'u datugu san 2013 olu fɛnɛ bɛɛ la Uganda jamana kɔnɔ juma juin kalo tile 23 ɲɔgɔn bɛɛ min sigi kun bɛ sen ka ye ka ɲɛsin nafolomugu kabalili ma min bɛ se k'a to Uganda jamana min gɛnbɛ mangama jamana ma degunnen wulenna yɔrɔ ye bi a baaraw bɛ se ka nɔgɔya a bolo ni nafolo sɔrɔli ye kɛnɛ bɛ taa kunjɛ kuma min jɛnsɛrɛgɛnna ni tɔma Nations Unies min fara bɛ Uganda jamana ka ko in labɛn u kɛn kun bɛ ka a jigiya k'a fɔ dolari wari miliyari 2 kɔni u man ka dɛsɛ k'o sɔrɔ ka bɔ baɲumankɛlakaw yɔrɔ tamamanjuwa ba kelen man ja la nka kɛnɛ bɛ taa kunjɛ kuma min dolari wari miliyɔn 7 ani miliyɔn 50 ani miliyɔn 8 de sɔrɔ la Antonio Guterres ni o ye jɛnsɛrɛgɛnna ni tɔma Nations Unies ɲɛmaa ye ale y'a yɛrɛ k'a fɔ hali ni miliyari 2 ma sɔrɔ ni min sɔrɔlen lɛ nin ye a bɛ maa nisɔndiya kun bɔ nka maa bɛ maa na olu dɔw jigi tigɛlen de bɔra ɲɔgɔnkumɛ in kɛnɛ kan ka sabu kɛ k'u ka laɲini kun ye min ye k'o ma sɔrɔ Uganda jamana ɲɛmaa yɛrɛ ni o ye Yoweri Museveni ye ale y'a yɛrɛ k'a fɔ nisɔndiya ko don ko barisabu ka d'a kan ko ni ye wari ninnu bɛɛ lajɛlen lajɛ nazarala tɔnba Union Européenne o ka wari ani nazarala tɔnba jamanaw kelen kelen ka dɛmɛ min fɛnɛ bɛ kɛ u kelen kelen ko ni y'a wariw bɛɛ lajɛlen fara ɲɔgɔn kan k'a bɛ bɔli kɛ Ameriki ka walasisigidenso min bɛ Uganda faaba la Kampala ni o yɛrɛ kɛn bɛ ka Uganda sɛbɛkɔrɔ dɛmɛ ko in na o y'a jira k'a fɔ nafolo min faralen lɛ nin ye ɲɔgɔn kan ni a bɛna kɛ sababu ye ka Uganda jamana dɛmɛ a ka mangama jamana ma degunnenw bisimila a ka dugukolo kan ko kodon min jɛ ka ɲi ko nka ko gwɛlɛ ye yɔrɔ min ye maa fanba minnu b'u kunda Uganda jamana ka mangama jamana ma degunnenw na Sudan du Sud jamana don ko kumana degun min bɛ Sudan du Sud jamana kɔnɔ ko fɔ k'o ɲini k'o furakɛ fɔlɔ an bɛ aw ladɔnniya k'a fɔ Uganda jamana bilama a kɛn bɛ ka mangama jamana ma degunnen maa hakɛ min bisimila ka dugukolo kan a bɛ t'i jɔ maa 1,000,000 ani maa 200,000 la o maa 1,000,000 ani maa 200,000 la maa 740 ni 40 o bɛɛ lajɛlen bɛ bɔ Sudan du Sud jamana kurani kɔnɔ o daminɛna kabini juillet kalo san 2016 ka na se ɲinamɔ walasa olu bɛɛ lajɛlen bɛ se ka balo jɛnsɛrɛgɛnna ni tɔnba Nations Unies bolofara min ɲɛsin bɛ baloko ma ni o ye programme alimentaire mondial PAM ye o y'a jira k'a fɔ a mago jɔ bɛ dolari wari miliyɔn 19 de la kalo o kalo wari dun bilama sɔrɔli kɛmɛ karatata ye Afrique du Sud kaw ka jamana ɲɛmaa Jacob Zuma kɛlen k'a mɛn k'a fɔ jamana sariya sunba kɔlɔsiyɔrɔ conseil constitutionnel wali kelen cour constitutionnelle ye jo di fanga sinamatɔnw ma jamana wasabulon kan k'a fɔ kalata min ni o bɛ kɛ jamana ɲɛmaa Jacob Zuma yɛrɛ kunkan a ka bin ka bɔ fanga na wali kelen a tɛ bin o ka bɔ bolokɔrɔta la kɛnɛkan jaraki la k'a kɛ gundo sonni ye k'o bɛ daga Jacob Zuma y'a jira k'a fɔ ale ma jɔrɔ a barata ko ɲɛ farati de ye
akele kan yere soro wasablo kono ka sabu ke wasade do kunya wele ka fo umago jome ala la hala do la ka bene juma do juin kalo tile muga ani sabai Jacob Zuma akme ka ngoro yele magake do yeru ka jatimina na abina fo mami me ki nyari la bo fanga sina matomna akada ngelu la wasablo kono nindo aya jira ka fo femi wora jamana shara suma kolosi yora kuru constitutionnel fe ka fo wajibi do wasablo ma ni kala ta ya ja chugumi na kaketi ka bo kene kanjara kila ka ke gudo suniye ko malebo ataboloka ayebolo ngani nde nyeshi fanga sina matom yeru mo ka fo mami nundo benga manga moute uba fe chugo bela jelela ka fanga de jago ya bi ko benga manga mo fo mashie ANC fanga nyini jakulu no ayare ka fanga nyini jakulu ye oni fanga nyini jakulu minu vara menyo nga ka jamana nyama ya so deme ni oye majority ye o ma nyama ye kumata ka jira ka fo bela jele ka fara nyonga ninga Jacob Zuma deme fanga sina matonga la nyini kana sabati aya jira ka danigelu la ka fo akera kene kanjara ki kalata yewo akera gundo soni kono na yewo olu ko ni nafara fanga sina matongo ninga ka jamana nyama ko nimbi bela jele ko ningeme ki nyeshi yoro kele mi mobisa oye wasablo nyamai jamana shara sumba ko lo shiro kele ka jabidi fanga sina matongo ka fo wasablo nyamau asebu ye ka kalata yelema ka bo kene kanjara kila ka ke gundo soni ye wasablo nyama muso minga suru jamana nyama Jacob Zuma la abina ko inge chugo me anato ayre hakili nandala akake kene kanjara ki ye walasa wasade minunye jamana nyama Jacob Zuma yere ka fanga ine jakulu ANC wasade unye ukana kalata Jacob Zuma bili lawa walekele anake gundo soni do ya yera ka fo to ya werete abulo abi wajibi ya ka do jamana shara suma ko lo shiro ka hakili na dafe ni uye gundo soni bara sabu ka daka olu keda ku ka jabi uba ku bi uye fengele mvo ko da korofoka asebe aye ka kalata ila be gundo soni kono o temene ko fe wajibi do wasablo nyemamo akase ka nyefolike mowiye no ya sorola kalata keli kene kanjara kila bolo korota la ani gundo soni na mi na faka bo benga mvanga koro doni ma o fene ka nyefo bela jele duma don ka fo kalata fura dama bi ke gundo soni dila o kuma chendo ani jamana nyama Jacob Zuma ka suru nga wala sa do na tawla kana na ti yere soro kiri bina kuka conseil constitutionnel nyakoro alaba ba ke fanga sina matonga fo le yenizi wode be dansi yanga bi bamananga kuna funi sorole una munu seraka faranyo nga kuna funi diso nyamwa sofe ka benini kuma nyi kala si au ma au ni che kwa nyama dalla au kambe ni ala sona ma au ni che